o dusu ka ɲi mais dusu min bɛ taa ka tiɲɛni kɛ Ablaye nafa t'o la o man ɲi. Tubaarikala. Mata Solo. Abdoulaye Hamdan. Bamananw ko sinjiya ni hinɛ. Sinjiya ni hinɛ. Bon ni sinji yɛrɛ fɔ ka bɔ Ablaye hinɛ banna o. Parce que o yɔrɔ la ne ka faamuyali la i ni maa mun yɛrɛ ye sin kelen min ka bɔ Ablaye kuma wɛrɛ t'o la hinɛ ko kuma banna ye a banna. Mata Solo. Ablaye. O bamanan kɛlɛnw ko balimaya ni ɲɔgɔn dɛmɛ. A tɛ taa o kɔ. Ala bɛ dɔ da i b'a sɔrɔ dɔ ka sɔrɔ bɛ bonya ni dɔ ta ye ou bien dɔ ka hakili yɛrɛ bɛ bonya ni dɔ ta ye donc mun hakili ka bon i bɛ tɔw fana dɛmɛ a bɛɛ tɛ se ka kɛ sɔrɔko ye mais hakili yɔrɔ yɛrɛ fana na n'a ye ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn dɛmɛ du bɛ yiriwa. Ayiwa. Mata Solo. Ablaye. O bamanan kɛlɛnw ko teriya ani jigiya. Mais sisan an bɛ ɲɔgɔn terikɛ. Caman bɛ yen teriya caman bɛ yen fɛn caman bɛ yen minnu bɛ se k'i sɔrɔ hali waati dɔw la i fa i ba i dɔgɔnin i kɔrɔkɛ i tɛ se k'a f'olu ye i teri de b'i bilasira ale de bɛ k'i jigiya ye ale de bɛ k'i sababu ye fɛn caman na fana. Mata Solo. Ablaye. O bamanan kɛlɛnw ko kanu ani danaya. Kanu ani danaya. Bon danaya bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ n'i dara fɛn fɛn la ka bɔ Ablaye ne bolo kanu bɛ na o yɔrɔ de la parce que ni e ne bila sisan fɛn dɔ la ne dalen b'e la ko taa i ka ci bɛ Ablaye bolo a ka ɲi sa o kɔni san 100 don n bɛ segin ka na n b'a sɔrɔ a bolo. O hakilima kelen ko furu ani sutura. O ye tan ye Ablaye furu ye sutura ye dɛ sinon fɛn caman b'a kɔnɔ don caman b'a kɔnɔ don minnu man di. Don caman b'a kɔnɔ don minnu ni gɛlɛya b'a kɔnɔ mais a bɛ ɲɔgɔn sutura a bɛ ɲɔgɔn minɛ a bɛ ɲɔgɔn tɛbu dɔɔni ka taa ni ɲɔgɔn ye Ablaye. O bamanan kɛlɛnw ko maaya ni sababu. Maaya ni sababu. Sababu fo arijinɛ. O diɲɛ yɛrɛ ye. Diɲɛ yɛrɛ o. U ko sigiɲɔgɔnya ni sabali. O tɛ taa o kɔ dɛ Ablaye. I kana fɔ so. Parce que a fɛn fɔlɔ ye min ye a bɛ sigi la waati min na i bɛ taa sɔrɔ aw ye maakɔrɔbaw ye foyi t'aw ni ɲɔgɔn cɛ a yɔrɔ bɛ kuma a bɛ bɛn a bɛ baro ni fɛnw kɛ mais denw bɛna kari ɲɔgɔn na waati dɔw la denmisɛnninw k'u kɔn la n'an ma hakili bila a ɲɛ Ablaye a bɛ kɛ problème ye. Munna ye nin bɛɛ bila. Ablaye an filila an yɛrɛ ma de. An filila yɔrɔ ma a kuma ban. An filila an yɛrɛ ma sinon Mali a dɔnnen bɛ ni tabiyaw de Ablaye bi ni kɔngɔ ye ne minɛ n bɛ tɛmɛ n bɛ du dɔ ye n bɛ don n bɛ sigi n bɛ dumuni kɛ. O ye maliyɛn yɛrɛ taabolo ye. O ye Mali fɔlɔ ye dɛ. Awɔ. Yorùbá i m'a ye mɛ b'a fɔ ko jatigiya jamana wa. Ablaye t'a dɔn fo n'i bɔra ka taa kɔfɛ maa minnu delila ka bɔ kɔfɛ ka don Mali kɔnɔ n'u da don Mali ko kuma na k'a ɲɛ f'i ye i b'a dɔn o la ko Mali ye jamana min ye. A fɔ i bɛ kasi. Voilà. Ayiwa an tɛ se ka segin ninnu ma. Ablaye a bɛɛ ma tiɲɛ koyi caman bɛ yen minnu b'a la ka kɛ minnu bɛ ka tiɲɛ de an ka segin o kɔfɛ k'olu don ba la hali sisan. Ayiwa tubaarikala. Ayiwa bisimila. N ba. An bɛ don jumɛn na. Ablaye bi ye tarata ye. E ko ten. Comité kalo tile 18. O fana ye de ko ten. Utu. An bɛ octobre la. An ma segin kɔfɛ yan. Ka segin kɔfɛ. Ka segin kɔfɛ cogo di. E ko utu. Ayi ma fɔ utu. N ko comité. Comité a ye bamanankan de fɔ. N'i yɛrɛ tɛ bamanankan ye n'i ye n ko kan de. Ayiwa. Ne m'a fɔ i bɛ n ko dɛ. Jibiri Kaba y'i lakalan quoi. Ayiwa d'accord. Ablaye. Donc Djibril Kaba n'i ye n ko de ye ni fana tɛ bamanankan ye. N'an bɛ ka don a kɔnɔ an b'a ɲini dɔɔni pour que ka faamuyali sɔrɔ a la. O ka ɲi. Jibi do kɔnɔ dɔɔni. Kɔnɔni b'a ɲaga da dɔɔni. Ko dɔɔni tɛ dɛsɛ foyi la. I bɛ ko kɔ kelen na siɲɛ 100 nka i tɛ ko ji kelen na Ablaye. Alahu akibaru. Ayiwa tubaarikala. Bamanankan don. E tɛ ko. I bɛ kɔ kelen i bɛ ko a la siɲɛ 100 mais ji kelen tɛ Ablaye. A fana ma kɛ baji ye. N'a kɛra baji ye i bɛ kɔ la kɛ. A bɛ woyo a ji kelen tɛ o c'est à dire i kora ji min na bi sini k'i bɛ segin ka na k'i bɛna ko i bɛ ko kɔ in na kɔnɔ dɛ mais ji kelen tɛ o. Tubaarikala. Ayiwa le soir de Bamako ale ko di. Soir de Bamako Ablaye ale kumana lakanabaliya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin mun ye kɔrɔnfɛla ma k'a fɔ mun ye kasigubilen maa 2 olu kɔni tanyana ka kɛnɛ k'a fɔ maa 4 olu joginna mun ye Kidal ale mara o kɔnɔna la Ablaye. Naamu. N b'a fɔ soir de Bamako ale kumana hali bi mun ye ka wele bila ONU ma ale ni CEDEAO k'olu ka baara kɛ jɛlenya kan ani tiɲɛ kan walasa mun ye finitigilaka 46 minnu minɛlen don Mali kɔnɔ yan olu bɛ se ka bila cogoya minnu na k'u kana dɔ dɛmɛ ka dɔ to yen k'u ka baara kɛ tiɲɛ kan Ablaye ko mun ye session ordinaire dɔ kan ka kɛ mun ye conseil de sécurité de l'ONU na ko Mali kun kan ka plainte don ka kɛnɛ ka ɲɛsin Mali ma Ablaye ko kuma tɛna ye o la bi dɛ ko kuma kɔni tɛna ye
abla ma fɔ min ye ko Mondoro mara la min ye bamacike wale kɛbaw k'olu kɔni b'a la ka maa caman ta k'olu kɔni don u ka baara na ne ye bamaci wale kɛla ye ko an ka maaw kan ka wuli k'u jɔ kosɛbɛ ko kama sɔrɔ ko lakana ko siga bɛ ɲini ka don a ko la tuguni hali bi ko caman bɛ fɛ ka fara ka don lakanabaliya kan filɛ. Naam. Awa ni ye jumɛn ye Les Echos u b'a fɔ welewele. O don. Les Echos welewele. Naam. Abla ale kumana ka kɛrɛnkɛrɛnna ko an ka kan ko waati jumɛn a ko bɛna don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se k'a ɲɛfɔ maaw ye k'a bɛna kɛ langue officielle ye waati jumɛn abla ko ni jatew minɛ ko min ye avant projet minnu bɔra ka kɛ ni mun ye an ka sariya sunba baaraw ye n'o baaraw bilala sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a papiyew taara di mun y'an ka jamanakuntigi ma n'o ye Colonel Assimi Goyita ye n'o bɛna mardi don ma octobre tile 11 donc ko saratigɛw la ko yala ko o kow bɛ cogo di ko kama sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ nin waati in na ko kuma in de kɔnɔ ko kan jumɛn de bɛna ta mun bɛna don ba la Mali kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ nin kan in de sugantira bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ kan k'o de fɔ ko k'a bɛ cogo di ɲininkali bɛ yen. Aw fɔ u solila Mama Tama fɔlɔ. Ne ko ten. D'accord. L'essor. Faso ka fasiri. Ablaye. Naam. Ko ɲaamɛ sogo. Ɲaamɛ. A n'a nɔnɔ. Ne b'o dɔn. Ablaye m'a f'i ɲɛna ko nin bɛɛ ye fura de ye. Ko fura don dɛ. Ne de ko ten. Sɛbɛnnikɛla fana y'a fɔ ko fura don. Ko ne ni bagan in ta k'a lajɛ Ablaye ko a ka baara dɔrɔn tɛ ko doniba ta ye dɛ. Ko nka ko waati caman k'i b'a ye k'a fɔ cɛncɛnkanna in na k'a bɛ don ne ta ka caya ko nka ko a nɔnɔ ko a n'a sogo Ablaye k'a bɛ maa kɛnɛya kosɛbɛ k'a bɛ maa kisi bana caman ma. Ko an tɛna o ko ɲɛɲini sa. Ablaye. Naam. Mun bɛ tali kɛ Agence nationale d'investissement des collectivités territoriales ANICT Ablaye olu kɔni ye mun ye mobili mobili 2 o bonyanko k'o di nin waati in na mun ye di suivant ma kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye mairie de Bamako ye walasa u bɛ se ka u ka ɲama cɛ cogoya minnu na ka ɲɛ ko nin camion kofɔlen ninnu dira walasa ɲama ninnu bɛ se ka cɛ cogo min o kama sɔrɔ waati laban in na Bamakɔ yan nɔ ɲamako kuma kɔni cayara kosɛbɛ. Ko saratigɛw la mun ye Agence nationale d'investissement des collectivités territoriales ANICT olu kɔni u bolo fɔ k'a to ka camion 2 k'o bɔ k'o di mun ye Bamakɔ mairie ma. A fɔ dɔw yɛrɛ k'a lajɛ ka nin ladege de sinon camion 2 a ka dɔgɔ Bamakɔ ma. A ka dɔgɔ. Dɔw yɛrɛ k'a lajɛ ka dɔ di ka ɲɔgɔn dɛmɛ. O fana ye tiɲɛ. Toguna fana ye 2 di commune 6 ma. A kɛra 4 ye. Ni commune bɛ 2 sɔrɔ Bamakɔ bɛ se ka jɛ dɔɔni. O tɛ wa? O don. Ni ye Mali tribune ya? Mali tribune. A tribune jɔlen dɔ ka ɲa? Ablaye a jɔra. Tribune jɔra fo ɲininkali kɛra. Naam. Ka kɛ n'a ye waati laban ninnu kɔni kɔnɔna la. Mun ye ministre ɲɛsinnen bɛ taamako ma ani an ka infrastructure. Ablaye ko nin waati laban ninnu na olu kɔni kuma ta k'a ɲɛsin mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ jɛkulu bɛ yen minnu b'a la ka sira dilan ani ka sira kɔlɔsi ko k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ baara min na k'u ye baara laban minnu kɛ ko baara ɲɛnama tɛ ko siratigɛw la. Olu fana ka jɛkulu ko n'a ma ɲɛ ko ministère des transports des infrastructures ko n'u bɛ nin kuma sugu ninnu fɔ k'u ka bɔ ni a tiɲɛ ye a n'a kisɛ ye k'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka baara min kɛ ko baara ɲuman tɛ ko n'o tɛ k'u bɛ ka kuma min fɔ nin ye ko kuma tɛ Ablaye. Ko Mali ale bɛna taama bere ta ka kɛ yɛrɛ k'a fɔ conférence ta ko 27 min kan ka kɛ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ convention des cadres des nations unies sur le changement climatique o tɛ waati yɛlɛma ye donc o baara minnu kan ka kɛ Egyptekaw fɛ yen Ablaye ko Mali kan ka ye a ko kɛnɛ kan Mali kan ka participer n'o ye COP 27 ye. L'indépendant ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada in na joona. Ablaye l'indépendant a ko di ale kumara ko yuruku ko ka maaw ɲagami o b'a fɛ kɛ la dɛ ka tila ka don maaw n'u hakili cɛ Ablaye ko ni cɛ kofɔlen n'u b'a wele ko denkɔrɔ ko n'ale bɛ wari la caya Ablaye ko a bilala mandat de dépôt la ka wari la caya k'a bɛ wari la caya a tɛna kɛ n'i ye 20 d'a ma a b'a kɛ 200 ye ou bien 1000 ɲɔgɔn ye k'o d'i ma o tɛ ka wari la caya yan Ablaye k'a minɛna escroquerie manipulation chantage donc mandat de dépôt k'o dara kan o kɔni miɲɛtɔ o bɛ minɛ o diya na Ablaye maître Tapo ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'ale président ye mun bɛ mouvement pour la refondation du Mali Morema maître Kasum Tapo donc kunungo k'ale tun bɛ mun ye Africabu ka jabaraninw sanfɛ o siratigɛw la ka kɛ n'a ye an b'a fɔ kunasini don dimanche don n'o bɛna comité kalo tile 16 ma
abla kuna jatemne ko a ɲiningalen o la sa ka kɛnɛ k'a fɔ jamana bɛ taabolo min na nin waati laban na a yira k'a fɔ ko baara laban minnu kɛra mun ye an ka autorité indépendante de gestion des élections fɛ EDGI abla ale ni avant projet minnu taara pour que ka sariya sunba ka se k'o baara bila sen kan ko ale ka faamuyali la n'o ye maître Kasum Tapoe ko avant projet in mun bila la constitution ninnu fɛn na abla ko problème yɛrɛ bɛ yen minnu baara minnu yɛrɛ kun kan ka don ba la abla k'olu kuma yɛrɛ ma fɔ a ko kɔnɔna la ko mun ye EDGI fana ta ye ko k'a yɛrɛ k'a fɔ ko politiki ko sa sira fɛ ko k'a fɔ ko maaw de bɛ suganti nin cogoya la ni kalata ye abla ko a kɛcogoya kɔni k'a ma bɛn dɛ k'ale bolo ko a kɛra cogoya min na nin ko kɛcogo ɲuman tɛ an bɛ to indépendant kɔnɔ hali bi abla ko maaw ka hakɛ ani maaw ka droit n'o ye violation ye abla ko kɔni cayalen don kosɛbɛ nin waati laban ninnu na ka kɛ ni binganni wale ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye dugu fila ta Segu ale ni Mopti abla ko binganni wale ani maaw ka hakɛ kɔni burujali abla ko a caman yelen n'o ye waati in na ko kasigibile fila kɛrɛnkɛrɛnnenya Tchadien ko olu kɔni sara maa 4 olu kɔni blessera ka kɛnɛ y'a fɔ mun ye mugujugu pɛrɛn n'o dugu jukɔrɔ mugujugu pɛrɛn ko kɛra o sababu ye abla an b'a fɔ mun ye tali kɛ n'i y'a jateminɛ sa k'a fɔ mun ye conférence sociale sur le domaine du travail abla a baaraw kɔni kɛra u b'a sen kan nin waati in na ko don n'a nataw la ko dalen b'a la k'a fɔ ko jaabi ɲuman na sɔrɔ a ko kɛnɛ kan Masasolo Zidou Konate a ko ale mairie b'a la ko journal fili la ko mairie ba ANCT ye camion 5 de ma fila tɛ dɛ ayiwa ko tɛ ko n ko f'o ye komi a tulo bɛ n na ko 5 ma 5 de don a banna dɔ tun bɔra a la ayiwa a ko fila de don a ko 5 de don voilà donc n'a ye mun fɔ comme ale ko aw mairie la a y'o fɔ n b'o fɔ ye a banna voilà k'a ni ci ni ye jumɛn ye ni abla ni l'indicateur de renouveau o ye jumɛn indiqué l'indicateur renouveau ale kumana Croix Rouge kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Croix Rouge mɔgɔw ye kumara k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka taamasiyɛn abla k'ale b'a la ka ta cogoya min na ka a labaara nin waati laban min na mun ye Sescom ale ni pharmacie minnu bɛ u yɛrɛ ka baara la n'an ko kɛnyɛrɛye abla k'u b'a la k'u ka taamasiyɛnw ta ka baara kɛ n'a ye cogo min na k'a kɛcogo k'a man ɲi k'u ka fɛɛrɛ ɲini a la o t'o dɔn de film de don o tugu de don ayiwa o ka fɛn jɛrɛjɛkulu bɛ yen n'u b'a wele ko association Algérie perpétuer la tradition abla olu fana ka baaraw la u ka ɲɔgɔn lajɛrɛba min kɛra mun ye sibiri tɛmɛnen n'o kɛra hôtel Radisson collection na a ta ko sabanan baaraw kun don abla u ye surafana dun to olu dun ka sɔrɔ ka kuma nin waati laban ninnu na mun ye denw olu bɛ se ka don ba la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye talibew ye olu bɛ se ka don ba la cogoya min na ko nin baara ninnu yɛrɛ denfaya a tun bɛ ministre ɲɛsinnen bɛ commissaire de la sécurité alimentaire Redouane Aga Mohamed Al a kɛra ale ka ɲɛmaya kɔnɔna la ka se mun ye association Algérie fana ɲɛmaa ma n'o ye Adama Samake olu kɔni baaraw kɔni bolola sira kan walasa mun ye enfant talibé denmisɛnninw kofɔ olu bɛ se ka lakana cogoya min na ka se k'u kisi u bɛ baara minnu na dugu kɔnɔna la abla tubarikalla an ba kuncɛ la ne jumɛn ye info taama info o b'a fɛ ka taa dugu jumɛn na taama bi taama na u taara fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ min ye Union Malienne des Aveugles UMAV an tɛ mun ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo la wa o tɛ falajɛ ya n'o ye o don n'o ye mois de la solidarité olu yɛrɛ ka école ye sira carré tɔgɔ ta ko IJA Sirafara o kɛra donc o ye ɲɔgɔn lajɛrɛ beleba kɛ ka kɛnɛ ministre ɲɛsinnen bɛ cako ma n'o ye baarako ye ale tun bɛ kɛnɛ kan IMAV ɲɛmaaba n'o ye Ajibari ale fana tun bɛ kɛnɛ kan an terikɛ donc abla u ka nin ɲɔgɔn lajɛrɛ n'a bɛ mois de la solidarité in kɔfɛ ta ko 28 na ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye abla ko a tun bɛ baara minnu kɔnɔ o ye mun ye canne blanche ye o tɛ dɔwɛrɛ bere jɛma lujuratɔw bɛ bere jɛma minɛ a nafa bɛ se ka kɛ mun ye lujuratɔw kan a nafa ye jumɛn yɛrɛ ye pour que maaw yɛrɛ fana maa minnu bɛ bere y'u bolo k'a bere in yɛrɛ fana nafa dɔn kosɛbɛ abla donc ɲɔgɔn ye ta ko 28 ye a baaraw bolila o sanfɛ abla a nɛgɛ a bɛrɛ kun ye jumɛn ye n'i y'a tigi ye o bɛrɛ b'a la i b'a dɔn que fiɲɛ t'o don dɛmɛ kan ka k'a ma o don o ko a kun filɛ donc n'aw t'a dɔn n'i ye maa mun ye bɛrɛ jɛma b'a la a b'o cɔki i k'i bila hakili la ale a ti yeli kɛ donc i kan ka dɛmɛ d'a ma ka sira tigɛ u n'a ɲɛsinnen fɔ ma k'a gide o ko ten ko b'a fɛ aw k'o dɔn donc ne fana b'u dɛmɛ o la o don voilà o bɛrɛ kun d'o ye o ni dɛmɛ ka kan voilà parce que
olu bere ye jumɛn u ko y'a kɛ jama ye k'a kɛ tamaje k'a kɛ faranfasi ale ni berew t'o cɛ o don i bɛ se ka bere ta parce que i man kɛnɛ i bɛ se ka bere ta parce que i sen b'i dimi i ɲɛ bɛ ko la donc olu ta ye diɲɛ ma c'est-à-dire que i ɲɛ tɛ ko la ɲɛ tɛ ko la ko bere tɔgɔ filɛ a kun filɛ la canne blanche voilà o ko tɛ ko fɔ mɔgɔw k'o dɔn u ka bere kun a filɛ nin ye a nafa ye jumɛn mɔgɔw k'a dɔn n'i y'o ye mɔgɔ o mɔgɔ bolo a ɲɛ de man ɲi a ɲɛ de man ɲi voilà a tɛ ɲɛnama ye voilà Abdoulaye Jibari fo ale ye président ye ale ye président ye Seydou Kanouba fana don donc sisan hakili mɔgɔw y'a faamu a bɛ yɔrɔ min na a b'a fɔ an y'a fɔ ka ɲɛ a ka ɲi a b'o de a bɛ wele sɛnɛ mɔgɔ la an b'u bɛɛ fo an bɛ Amadu ani Mariam fo Amadu ani Mariam an b'a fɔ olu ye dɔnkilidalaw ye a siga t'o la olu fana bɔra o kin kelen na o école kelen na ka tɔgɔ sɔrɔ ka tɔgɔ d'u ye o kɛli ma a banna ka to ka fiɲɛtɔya la ka tɔgɔ sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ bɛɛ ko donc bana tɛ fiyɛ o ye diɲɛ sɔrɔ i ka diɲɛ sɔrɔ donc i ka dɔ de kɛ donc kana fɔ dɔrɔn a banna voilà k'i sigi ten k'i bolo fara croisé ko ne ɲɛ bɛ n di ou bien n sen ma y'a bila voilà i bɛ tilera mɔ yɔrɔ la i bɛ wele k'a dun ne hali bari yɛrɛ k'a to a ka fiɲɛtɔya la ka kalan kɛ fɔ magistrat don juge de don e t'o dɔn a n t'a ka magistrat kɔni kalan magistrat don a n t'o kɔni kalan k'a b'a sɔn minnu bɛɛ la a ka kalan kɛ fo ka fori a tɛ CNT fana na de a bɛ CNT fana na donc n'i ye baara kɛ baara nafa b'a la o kalan nafa b'a la fiɲɛtɔ ye hakili de ye ni hakili ka ɲi o de man ɲi Abla bari Ajibari bɛ to ka kuma dɔ fɛ waati dɔ Abla a bɛ n dabali ban dɛ ko n y'a article dɔ ye n y'a kalan Abla a b'a kalan Braille de la cɛ u ka kalan Braille awɔ n b'a fɛ yen dɔn a b'a kalan o de la parce que tactile ko ten ne ko magistrat dɔ kama ko a yɛrɛ article dɔ kalan ne ko n ko ko ni ko in n'an tila k'a ko ɲɛɲini ka ɲɛ mais i b'o fɔ a bɛ téléphone manipuler a b'a manipuler an bɛ vocal ni fɛnw ci an bɛ kuma o ani ne bɛ kuma o n'i y'a wele fana a b'a ta a ɲɛ ti kɔlen a t'a ta dɛ a b'i wele cogo la handan donc olu ka fɛrɛ b'u bolo n'i y'a wele a b'i tɔ i tɔgɔ ma a b'a n'a bɛ kuma o a bɛ ɲɔgɔn wele yɛrɛ voilà a bɛ ɲɔgɔn wele yɛrɛ donc fɔ kelen fana bɛ yen an b'o fɔ Ngolo Konare lui ale fana b'a lamɛn Ngolo Konare fana ale fana ale fana ye dɔnkilidala de Alpha ka maaw don il est professeur bon n t'a dɔn Konare kɔni don lui aussi il est non voyant il est professeur d'allemand il est chanteur c'est un fidèle aussi de Clédou Ngolo Konare an bɛ Madina Ndiaye fo an bɛ Bouba Kanté fo an bɛ Salomé Dembélé fo Salomé Dembélé ça c'est des fidèles de Clédou des non-voyants mais Bouba Kanté fana voilà mais ni y'u kan mɛn ne de y'o fɔ ye a n tɛ Bouba kɔni t'a kalama ni Salomé kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Salomé Bouba Kanté ouais ouais voilà mais ils sont féris de radio ni y'u kan mɛn Ala ye masa ye donc an b'o fo kosɛbɛ vraiment. Maintenant, quelle est la première femme au Mali qui a été femme de président? La première femme au Mali. Femme de président. Le président de la République. Ablé. Mali président fɔlɔ ye jɔn ye? Modibo Keïta. Amaba. A muso ye jɔn ye? Ablé. Moi b'a dɔn kɔni. Mariam Traoré. Mariam Traoré kɔni. Ale de Traoré tɛ dɛ. Traoré. Ani Traoré a différence ye min non a sɛbɛn cogo don a banna sinon a bɛɛ kelen parce que ale fa tɔgɔ ye Musa Traoré Musa Bleni avenue Musa Traoré n'i y'o mɛn o voilà maintenant quelle est la femme au Mali qui a été la première femme qui a eu rang de ministre au Mali? Rang de ministre tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn Madame Cissé Inne Sissoko. Madame Cissé Inne Sissoko. En 1968, c'était la première femme qui est rentrée dans un gouvernement avec un rang de ministre. Elle n'était pas ministre, mais un rang de ministre. Voilà. C'est comme les Ségal aujourd'hui qui sont en rang de ministre. Voilà. Quelle est la femme au Mali qui a été première ministre pour la première fois au Mali? Bon, mais Kaïdama de Taran. Madame Cissé Mariam Kaïdama Sidibé. Voilà. Ça, c'était sous ATT. Akara ATT Kawati en 2011. Quelle est la première femme politique à devenir députée? Aïbadon. Centre Hawa Keïta Madel Gomez. Hawa Keïta. C'est la première femme politique à rentrer dans un bureau politique national. Première femme députée. Première femme sage-femme. Première femme écrivaine. Top! Dourou. À Keïta. À Dafara. Quoi Dafara? À Dafara. Adia. À Jamouine, mais. Mouna. Keïta. Quelle est la première femme à devenir gouverneur au Mali? Gouverneur. Ensuite, ministre des Affaires étrangères en tant que femme.
Foni Bakari an b'o fili la o la. Madame Si Kadiatou Sow. Kadiatou Sow. Gouverneur de Bamako. M5RFP. Ouais, ministre des Affaires étrangères, gouverneur de Bamako. C'est la première femme gouverneur. Après, il y a eu gouverneur qui a dégagé les gens. Amikan. Mais c'est elle la première femme gouverneur et la première femme ministre des Affaires étrangères. Maintenant, quelle est la première femme qui a été la présidente de la Cour suprême du Mali? J'ai dit la Cour suprême, j'ai pas dit la Cour constitutionnelle. Comme il y a comment tu voilà, Cour suprême. Mes côtés. Voilà, ça c'est Madame Diallo, Keita Kayantawa en 2006. Maintenant, Cour constitutionnelle, il m'a fait quoi de faux, Madame Manassat Danyako. Voilà. Amadou Ambita Modio. Avec Aglivara. Akokali président c'est qu'elle la démissionné. Bah ngote, nimbe histoire, ça c'est l'histoire maintenant. OK. Maintenant, non, pourtant, c'est qu'à un Fotnielo, Sharia Kono, le président peut le nommer pour 7 ans, une fois, il ne peut pas l'amener. Il y a un mouvement, mais moi, de mon femme, ok, Kodjugui. Mais au dessus de Sharia Kono. Mais mon bouquet, ni Sharia au décalé. Voilà, faut mon voilà, avant moi. Donc, quand même. Merci, Ablé. Voilà.